Gamu ye an b'a fɔ a ma ko tamasɛki don tamasɛki min n'an b'a fɔ a ma ko imarad mɔgɔw olu don. Gamu a bangela décembre kalo tile 30 1964 la ɲinɛ y'a san 58 ɲɔgɔn ye ni jate ka ɲi. Gamu depuis san 6 Gami taara a bɛ fɔ min ma Libi kɛlɛ min bi kɛ armée libyenne na n'an b'a fɔ a ma ko légion verte. O ye kɛlɛkɛbolo ye jamana wɛrɛ maaw bɛ don min na a y'o baara kɛlɛ kɛ nka donc Gamu donna o la a san 16. A ye kalo 6 kɛ a taara Siri kɛlɛ la. A ye Liban kɛlɛ kɛ nka taa Palestine gɛrɛfɛ. A ye Tchad ni Libi kɛlɛ nka donc a bolo donna o la nka taa a y'o kɛlɛ kɛ. Rébellion min kɛra 1990 fo ka na se 1996 la Gamu nka donc a sera Mali kɔnɔ précisément en 1988. Gamu selen a bɛ fɔ min ma armée révolutionnaire de la libération de l'Azawad n'o ye jɛkuluba tun ye n'an b'a fɔ a ma ko AR la o ɲɛma tun ye. Gamu en 1994 conflit kɛra kɛlɛ kɛra ani Yad Agali cɛ. Yad Agali tun y'a ɲɛmaaba ye donc o farala ɲɔgɔn na faracogo cɛjugu la ani baraka kɛlɛ min wulila n'an b'a fɔ ko rébellion 2007 fo ka na se 2009 la. O y'a sɔrɔ ne yɛrɛ chargé à la communication ministère de la défense kɔnɔ. Ibrahim Aga Bahanga ni a hakili b'a la a ye Kidal kan kɛlɛ wuli o la maa dama ni sara fɔ denmisɛnnin kelen sara la donc a kɛra gɛlɛyaba ye. Donc Gamu de bilala ko kɛlɛ in ka ta donc k'o kɛ fo ka se a dan na pour ka se ka nord donc n'a bɛ fɔ Kidal ka segin o la. N'i ye jateminɛ kɛ opération min kɛra n'an b'a fɔ ko mɛ jigitugu n'o ye Bahanga ka yɔrɔw dilannen ye n'an b'a fɔ ma ko base militaire a ka ca ni 10 ye a ye kɛlɛ kɛ ka ta k'o bɛɛ gɛn ka bɔ yen. Jateminɛ kɛra k'a fɔ en 2010 précisément Amadou Toumani Touré tellement o jara a tun dalen b'a ma a b'a fɔ ko petit guerrier a b'a fɔ olu dumɛ duma grand guerrier n'o yɛrɛ ye arabu ɲɛmaa ye n'o ye bi an bɛ yɔrɔ min gouverneur ye. Gamu o kɔnɔna na ATT y'a bila gɛrɛfɛ en 2010 ka kɛ chef d'état-major particulier nka donc adjoint ye a yɛrɛ gɛrɛfɛ Kuluba a ye baara caman kalifa la. O nana bɛn mankan min kɛra en 2011 daminɛ na n'an hakili b'a la Libi kɛlɛ nka donc o nana o maa 2000 fo ka se 4000 ɲɔgɔn ma o bɔra Libi binnen kɛlɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko bɛ na. ATT ye Gamu bila nka ta a ka se ka baara kɛ kosɛbɛ o ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan tendance 3 don 2 nka donc olu sɔnna k'o tɛgɛ di nka donc Amadou Toumani Touré ma. Jateminɛ kɛra k'a fɔ nka o baara in kɔnɔna na tɔw min ma sɔn olu taara MLA la 18 janvier la 2012 la a bɛ Aglok kɛlɛ bolo da kɛlɛ min ka n'a gɛlɛla kosɛbɛ ni tiɲɛniw barika donna la o kɔnɔna na Gamu de tun bilalen don ka taa ni convoi ye ni o bɛ se ka t'o bɔ kɛlɛ la cogo min. Jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi Mani min na Tesaliti minɛna février 2011 a ye kɛlɛba kɛ pour que Tesaliti ka minɛ ka bɔ. Kidal nka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi o gɛlɛya min kɛlen nka donc gɛlɛya nana ka kɛ fo ka na se yɔrɔ dɔ la le 11 février Kidal bɛ bin Gamu n'a ka maaw nka donc o ye kɔnkɔrɔma donni kɛ ka bɔ Kidal kɔnɔna na a kɛra gɛlɛyaba ye a n'a ka troupeau farala ɲɔgɔn kan ka sira minɛ nka donc ka essayer ka bɔ a n'a ka maa 500 ani maa 600 ɲɔgɔn de tun b'a bolo. Le 26 ani le 29 an Sardine mɔgɔ ani MLA mɔgɔ ye Kidal koro ale tun y'a ɲɛmaa ye o don Sadio ye ministre de la défense ye n'o ye bi ye nka o tun bɛ kɛlɛ in kɔnɔna na donc a y'a ɲini ka kɔkɔrɔma don o ni MLA mɔgɔ sera ka kuma a sɔnna k'a fɔ k'a bɛ kɛ Gawo gouverneur ye donc o kɔnɔna na a nana ye ko in ti Gamu ye a fɔ a ka maaw ye n'o tun ye maa 100 ani maa 4 ye k'a fɔ ko a sɔnna Kidal gouverneuriya ma a selen ka se k'a ka mɔgɔ labɔ fo ka na se frontière yɔrɔ la Mali consul min Niger a y'o wele k'a fɔ ani ka tila ka RFI wele k'a fɔ ale fɛ ale bɛ min nɔfɛ ale tɛ se ka kɛ ninnu fɛ ani ninnu MLA mɔgɔw tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O kɛra le 2 décembre 2012 an y'a ye a n'a ka denbaya nka donc olu taara sigi Niger o kɔnɔna de la denmisɛnnin jadisi dɔ donna ka so nka ka mugu ci a la nka ta kisɛ 4 ɲɔgɔn y'a sɔrɔ mais a ma se ka to o kɔnɔna na. 2013 kɔnɔna na an ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ ani a ka groupe nka donc o ye kɛlɛ boloda fo ka na le 15 janvier ka Menaka minɛ ka tila ka na le 4 septembre 2019 Gamu nommena ka kɛ an b'a fɔ min ma inspecteur général des armées et général des divisions. A fɔra ko Gamu sigira walasa a ka se ka basigi ani hɛrɛ la nati Kidal mara kɔnɔ ka ɲɛsi sigidadenw olu lakana ani k'u kisi ka u tanga n'u bolomafɛnw ye fana sigida kɔnɔ. Nka an bɛ yɔrɔ min na sisan Gamu ye o mara kɔnɔna den a dɔnnen don ka tɛmɛ i yɔrɔ fɔ nka o hukumu kɔnɔna na a ka baara waleyali o bɛna kɛ cogo jumɛn ani sigidadenw. Gamu ka siya olu de ka ca Imran ninnu olu de ka ca bi ɲɛmaaya la kalanko la baaraw kɔnɔna na mais hali bi gɛlɛya
caman b'o le kan mais min don a tora kɛlɛkɛ toujours bolo de la Bamako ma deli ka diya ye hali IBK ka waati la tubabu ye fɛn bɛɛ kɛ ko ka bɔ Tɔnbukutu kɔnɔ tɛ k'a bɛna maaw fa ka ban a bɛ Kidali fanfɛ tuma min ko k'a bɔ yen donc o baara min kɛra fo ka na se bi ma kɔsa in na ani min bɛ fanga la o tun ma ɲɔgɔn faamuya dɔɔni mais Ala nana ka kɛ nin na ka kɛ sababu ye k'a nommé ka kɛ général ye c'est que a bɛ segin so de mais n'i ye jateminɛ kɛ hali bi olu fɛ jɔnya ninnu barika ka bon kosɛbɛ tan dɔ la a ye n tala mɔgɔ a ɲɛmaa yɛrɛ a y'o minɛ otage la o ye négociation de kɛ pour que a ka se ka bɔ a bolo o gɛlɛya nana ka kɛ o ni IFRAC ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka na se waati dɔmani ma parce que ale tun bɛ fɛ ka kɛ chef baya in bɛ yen o ka bɔ yen kan mais bi donc ale de bɛ Kidali dɔn kosɛbɛ donc an tun ye min kuma min fɔ semaine tɛmɛnen k'a fɔ bi depuis plus de 60 ans n'o ye san 60 ye n dala ka denbaya olu de bɛ ka fanga sigilen bɛ yen donc o tɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka na n'ale nana bi a bɛna kɛ hakili sigi ye ale ka jama de ka ca kosɛbɛ baaraw bɛ kɛ hakili sigi kɔnɔna na pour que jamana se ka hɛrɛ sɔrɔ bi olu de bɛ ɲɔgɔn dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan bɛɛ ka place dɔnnen don kun o n'u ka kalan parce que armée kɔnɔ bi ale de gradelen don ka tɛmɛ u ka maa ninnu bɛɛ kan ye Kidalikaw kan olu ka maaw natɔ olu de kalannen don kosɛbɛ parce que olu tun ma sɔn tɔw ma sɔn ko chefia kama u ma sɔn k'o den bila kalan na donc bi o bɛɛ de bɛna bin Kidali bɛ segin Mali ka kɔnɔna na pour que baara ka se ka kɛ hakili sigi kɔnɔna na maa si tɛ se ka yɔrɔ in dɔn ka tɛmɛ a kan maa si tɛ se ka fɔ k'i bɛ Kidali dɔn ka tɛmɛ a kan a wolola yen a mɔna yen a y'a si bɛ kɛ kɛlɛ la donc kɛlɛdaga mɔgɔ don